Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma. Reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Ame arabala marsikalo kile tan kelen samba fla ani muga ani woro ni kuma ina aw minnu sɔgɔnɔ ana k'a fɔ ka ko ɲumanw k'a fɔ aw bisimila ka wula ina bamanankan kibara kɔnɔ la kɛnɛ min na n'an bɛna ɲɛfɔli caman kɛ aw ye Mali ani diɲɛ kibaraw kan. An ka kunnafoni bɛkulaw dɔw bɛna tali kɛ Bamakɔ lakanako sira fɛ ACI 2000 commissariat olu ye tɛgɛ da zone dɔw kan ni ka o minɛ minnu tun bɛ ka dadigɛ kosɛbɛ maaw olu bololafɛnw na. Lakanako sira fɛ an ka cɛfini tabaw ye gawukaw bara u ye Bamantia walijɔ kɛlɛ tigɛlamaw ka drone kamikaze dɔw ka o kunbɛn ni ka wulikajɔw kɛ ka Bamantia walew k'u ka cɛnida kura sira sugu minnu bɛ k'a daminɛ ka o tiɲɛ. Direkaw bara dɛmɛ taara k'a di maaw ma maa minnu ni u ka degun fanga ka bon kosɛbɛ ka sanga ni sunkalo kalo ye. Kayikaw fɛ yen nɔ mototaxi bolilaw kalanbulon kɛra u kun siraba sariyaw labatoli o cogoyaw kan. Bangasikaw yɛrɛ k'a fɔ u ye courant sɔrɔ ni waati na waati tɛmɛnen kɔfɛ. Niger fintigilakaw yɛrɛ k'a fɔ k'u ye mercenary maa camanba de daji ani ka Bamantia walijɔ kɛlɛ tigɛlama caman ka olu minɛ k'u lasago. Nigeria jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya tɛna kɛ yen i n'a fɔ ŋununukanw bɛ ka bɔ cogo min na ko bɛɛ lajɛlen ka basigi sɔrɔ. Amérique, Israël ani Iran ka kɛlɛ tile 12nan u bɛ ka u ɲɛsin jikan siraw ni jikan bateaux olu de bɛ ka ɲɔgɔn susu ka sanga ni marsikalo tile 11 nin de an ka wula in na kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye aw bisimila jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ segin a fɔ ko kura n'a fɔ n y'a fɔ ye cogo min na commissariat de police mun ni o bɛ ACI 2000 kɔnɔna la olu ye wulikajɔ dɔw kɛ k'a daminɛ mars kalo tile 7 la san 2026 in wulikajɔ mun ni a ye jaabi ɲuman di bawo u ye
bandiba kulukulu moto zone dɔw minɛ minnu ni damakasɛbɛn donna u la k'a fɔ ko u ye moto suɲɛ ka taa bin maa dɔw kan telimantigi ale n'a ka kiliyan u tugura u nɔfɛ ka bɔ falajɛ ka taa u yɛrɛ sɔrɔ fo fɛn mun ye bakɔ jikɔrɔni para ni a laminiw na ka se ka taa mototigi ninnu ka u lajɔ ni k'u ka moto minɛ u la a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko damakasɛbɛn de kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli ɲumanw na commissariat de police bɛ AC2000 la olu ye larawuliw kɛ u ka brigade de recherche maaw sɛgɛsɛgɛliw de kɛra sababu ye ka se ka taa u tɛgɛ da ni moto ninnu ka baw ko moto minnu ni u y'a minɛ moto in kɔnɔ géolocalisation ni o ye sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu bɛ yen nɔ o tun bɛ moto kɔnɔla la o de kɛra sababu ye u sera ka moto kɔfɔlen ka a localiser minnu ni a kun minɛna bingannikɛla ninnu fɛ moto localiselen finitigilakaw ka sɛgɛsɛgɛlikɛla larawulikɛlaw u taara u tɛgɛ da ni moto zone ninnu kan moto zone maa fila minnu ni olu ye nin baara in kɛ jikɔrɔni para ɛrɛmɛ k'a fɔ ko GPS o de kɛra sababu ye ka finitigilakaw ka baara nɔgɔya u bolo kosɛbɛ u taara se ni maa kofɔlen ninnu ma maa mun ye nin baara in kɛ u ye larawuli kɛ ka taa moto wɛrɛ sɔrɔ u bolokɔrɔ o mun fɛnɛ ni sɛbɛnfura jɔjɔlen t'o la ko kunnafoni bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ o fɛnɛ ye moto suyɛnni wɛrɛ ye ani fo ka taa se ka marifa pistolet artisanal ka o sɔrɔ ni bingannikɛla in bolo bingannikɛla maa fila ninnu ko u ye u minɛ nin waati in na ka taa n'u ye kiiritigilamaw ka bolo kan ani ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u ni réseau wɛrɛ minnu ni u kɛn bɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ani jɛɲɔgɔn wɛrɛ minnu bɛ u la ka se ka a bɛɛ lajɛlen so ci yaasa ka se ka lakanako kɛ commissaire de police ni o ye nu arbi ale n'a ka cɛbalenw u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw ka kɛ u fɛ jikɔrɔni para ni a dakanɔ bɛɛ lajɛlen na yaasa maa ŋaniŋa jugu ninnu ni o ye bingannikɛlaw ye minnu bɛ taa dadigi kɛ maaw la maaw n'u bololafɛnw ka se ka u minɛ ka maaw lafiya mɔgɔkaw ka se ka munumunu salo kɛ ka sɔrɔ an ma siran bandiba kulokulo olu ɲɛ an ka cɛfini tabaw kɛbaw ye wulikajɔbaw kɛ bamanciya walijɔ kɛlɛtigilamaw ani fo ka taa se kiralikaw ka kulu mun bɛ farafarali la ko front de libération de l'Azawadi olu mun n'u bɛ k'a ɲini ka an ka jamana ci ni wulikajɔw kɛmɛ u kama yaasa ka se ka u ka ŋaniya juguya walew segin u yɛrɛ ma a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko bamanciya walijɔ kɛlɛtigilamaw olu ni Azawadi maa ninnu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kɛlɛ cogoya sugu kura de bɛ u bolo ni o de ye ka droniw kamikaziw mugu mun bɛ yen nɔ ni jan don k'a bila yɔrɔ jan fɛ ka taa a bin yɔrɔw kan k'u bɛ ka don o de sira fɛ ka sanga ni bi araba marisi kalo tile 11 ye u ye droni kamikazi 10 ɲɔngo ko ka o de ka o ɲɛsin gawukaw ka kan ma ni o ye kan firu ni ye nka ko ala ni an ka finitigilakaw ka vigilance n'u ka wulikajɔw sababu an ka sanfɛkɛlɛcɛw ka lakɔlɔsikɛlaw sera ka u ka nin droni ninnu bɛɛ lajɛlen k'a kunbɛn k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko juguw bɛ ka don sanfɛ sira mun na o de b'a sɛbɛntiya k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw tun ye a laɲini k'a fɔ k'a bɔgɔdɔn diɲɛ bɛɛ ye ko ni bamanciya walijuguya kɛlɛtigilama ninnu ni farafaralikɛla minnu filɛ nin ye diɲɛ jamana wɛrɛ de tɛgɛ bɛ u kɔkɔrɔ ka u dɛmɛ ko nin de b'a sɛbɛntiya k'a fɔ u bɛ ka baara kɛ ni kɛlɛ cogoya kura minnu ye maa wɛrɛw de ka bilasirali ni dɛmɛ bɛ u bolokɔrɔ ko o de la an ka cɛfini tabaw ka sanfɛkɛlɛcɛw kɛlen ka u ka nin drone ninnu bɛɛ lajɛlen ka u susu k'u lajigi wa an ye a drone dɔw minɛ u bɛ an bolokɔrɔ an ka cɛfini tabaw ka sɛgɛsɛgɛli kulu u bɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ drone in bɔra jamana jumɛn ni jumɛn kɔnɔ drone in a dilanyɔrɔ ye jumɛn ye ka a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ nin waati in na an ye drone ninnu bɛɛ lajɛlen daji ka a tiɲɛ gawukaw bara wa drone minɛnen bɛ an bolo an bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka a lajɛ maa minnu nɔ bɛ nin ko in na ani maa minnu tɛgɛ bɛ nin ko in kɔrɔ yaasa ka se ka a bɛɛ lajɛlen ka a bugunatigɛ an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ an ka wolomasiri tabaw fɛ sanfɛ kɛlɛcɛw an ka vecteur aérien ka an ka sanfɛ sira bɛɛ lajɛlen lakana ani sanfɛ mugujugu jan sugu ninnu a cɛnni minɛn minnu bɛ an bolokɔrɔ dɔ bɛ ka fara olu ka yakubaliw kan an ka marabolo kɔnɔna la wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ marabolo fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la service renseignement bɛ baara la ani technique minnu bɛ yen nɔ olu bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka juguw ka fɛlɛ kura fɛn fɛn bɛ yen n'u nana n'a ye ka a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka maliden ni a bololafɛnw lakana yaasa lakana bɛ se ka sinsin an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cogo min na kayikaw bara katakatani bolilaw ani moto taxi tigiw kalanbulon kɛra olu kun
maa kɛmɛ ani maa 50 akɛ olu de ye kalanbulon sɔrɔ siraba sariyaw labatoli o hukumu kɔnɔna la kɛnɛ mun n'a bilala sen kan an ka siraba lakanako jɛkulu ANASER olu bolokɔrɔ yaasa ko moto taxi bolila minnu ni olu ka boli fanga ka bon kosɛbɛ marabolo kɔnɔnaw la u ka se ka siraba sariyaw k'o labato pano ni a ɲɔngo fe ni a ɲɔngo u ka se ka nin bɛɛ lajɛlen labato ko n'o kɛra bɛɛ moto taxitigi minnu ni olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bi circulation na baw u ka ca a bɛ kɛ sababu ye ka siraban kasaraw ka o kɛlɛ wa ko nin kɔfɛ ni degun ye maa sɔrɔ wale kun fɔlɔ mun kan ka kɛ n'a wele ko premier secours o kalan fɛnɛ kɛra katakatan bolilaw kun ani moto taxi bolilaw u ka se ka dɛmɛ kun fɔlɔ dɔ mɔgɔw ma fɔlɔ ni kasaraw kɛra yani protection civile maaw olu kana ani kɛnɛya tigilamɔgɔw kan u ka baaraw kɛ direkaw bara dɛmɛ tara ka a di gwa dɔ ma gwa minnu n'u ka degun fanga bon kosɛbɛ ko famille vulnérable ka sanga ni sunkalo kalo o hukumu kɔnɔna ye ko in yɛrɛ la k'a fɔ ko balo kiti 60 ɲɔngo o tara k'a di du ma minnu ni u ka kan balo minnu ni a bɛ tali kɛ maaw mago jɔ balo kun fɔlɔ min na kosɛbɛ sunkalo kalo kɔnɔna n'o ye malo sukoro tulu o n'a ɲɔngow ye ka se k'a d'u ma u ka dɔ ta u ka sunkalo kalo o musakaw la kulukorokaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko sogo sɔngɔ yɛlɛla 100 farala a kan bawo ko nin waati ninnu na sogo koloma ni o tun bɛ feere 600 ko o nana yɛrɛ sɔrɔ 700 la sogo kolon tan o tun bɛ feere 700 ni waati in na ko bɛ ka feere 800 ko kibara mun bɔra busow yɔrɔ bagan feerelaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ bagan sɔrɔli gɛlɛyalen bɛ an bɛ waati min na ko bi bawo maaw mago bɛ jɔ sogo la kosɛbɛ bagan nata dɔgɔyalen don k'o de kɛmɛ sababu ye ka dɔ fara sɔngɔw kan bangasikaw bara u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kuran seginna ka na ka sanga ni tɛnɛ masikalo tile 9 ye bawo ko bangasikaw tun ye waati jan kɛ dibi la nka ka sanga ni ko gazoli mobili dɔw donna bangasikaw fɛ yen nɔ k'o de kɛn bɛ sababu ye bangasikaw ye yelen sɔrɔ o kɛn bɛ nisɔndiya ye bangasikadenw da minnu n'u ye jigisigi sɔrɔ k'a fɔ u bɛna sunkalo tɔ kɛ kuran na kuran min b'a to u bɛ se ka u magoɲɛfɛnw jinimere fɛn sumalen ni a ɲɔngow hakaja ani gilasiw u ka se k'o sɔrɔ ka u ni na hinɛ sunkalo kolon in o kɔnɔna la kebaamete fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruw kɔnɔna la ɲɔnɔrɔ ɲinina mɛnɛ ɲɔ sɔrɔ cogo o cogo forotigi ye min sɔrɔ a t'o ɲɔgɔn sɔrɔ fiyewu cérémonie de graduation école de santé kalajata ani ka dɔ k'a fɔ ISM go n ko maatigi de bɛ maako dɔn fɛn min ka dɔ k'a fɔ nin lakɔliso belebeleba de ninnu ɲɛmaa ye sa n'o ye docteur Salimu Kande ye a ko a nisɔndiyalen n'a karamalen b'a da diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ kɛkɛ n'i ka dɔ k'a fɔ u ka denmisɛnw ka samara ɲɔgɔnya ye ɲina examen national kɛnɛ kan san 2025 kɔni n'u ko a ma ko promotion d'excellence des premiers nationaux bawo examen national kɛnɛ kan ka daminɛ niveau bac la sa ka taa bila licence la u wulila k'u jɔ ni bilisi ni yɔrɔsara caman ye o tuma don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi u ɲɛ n'u ko a don ma ko cérémonie de graduation waleɲumandɔn don weleli bila fa ni baw ma limanaw ani ka dɔ k'a fɔ lakɔli tɔbɔtɔbaw ka se ka taa i ka dɔ k'a fɔ seereya jira k'a jira k'a fɔ denmisɛnw ye min kalan a dɔnniya n'a faamuya ka wɛrɛ u la wa an na ɲɛwɛrɛ sɛbɛn di u ma min bɛ se k'u yamaruya baara kun kan a bololaden de don ka bila avril kalo tile 4 na san 2026 nɛgɛ kaɲɛ 9 n'o dana gosila palais de la culture Amadou Hampâté Bâ salle Bazumana Sissoco kɔnɔ kɛnɛba in sa a denfaya de talen don k'a di maa hakili juru caninen dɔ ma maa min n'i ka dɔn k'a fɔ ɲinini sira kan ani dɔgɔtɔrɔya sira kan a ye baara caman kɛ médecin nutritionniste n'o m'i diya a fɔ ko clinique sage tutigɛba docteur Mamadu Suware u ka ɲɛmaya bɛ ta ka di docteur Suware ma ka sabu kɛ a ka dɔnniya n'a ka faamuya ye yaasa nin denmisɛn yɔrɔ na se ka o sira ɲuman ta a sababu ɲuman a fɔ ko kitakaw ka tiɲɛkɛ jiri docteur Salimu Kante. Niger fintigilakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka bulletin hebdomadaire ni o ye dɔgɔkun kibara kɔnɔna ye ko u ye binganikɛla ni o ye mercenary maa caman b'a ka olu faga ni ka siganama maa 22 ka olu lasago u y'a yɛrɛ k'a fɔ dɔgɔkun mun ni o daminɛna ka bɔ marsikalo tile 3 la ka taa bila marsikalo tile 8 na Nigeri dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko fintigilakaw ka wulikajɔw cayara yen ka larawuli kɛ kosɛbɛ yaasa ka se ka juguw kɛlɛ u ka wulikajɔw de kɔnɔna la u ye mercenary ninnu faga ni ka bamaciya waliɲɔgɔn kɛlɛ tigilama caman siganamaw ka olu lasago fintigilakaw ka kunnafoni sira in na u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mugujugu dilanna minnu bɛ yen n'u b'a wele ko batɔni dinamiti o ye o 2,000 ni 300 ɲɔgɔnko ka o minɛ fo ka taa se dɔrɔgu suguya minnu bɛ yen nɔ n'o ye kanabisi ye o 618 tɛgɛ dara o fɛnɛ kan ani fo ka taa se u bɛ mugujugu ni janw dilan ni fɛn mun ye o caman ba fɛnɛ minɛna
taji litiri ba 97 u y'o fana minɛ Bamancia walijɔ kɛlɛ tigɛlama ninnu na Niger fintigilakaw yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ ka kologira u fɛ yaasa Niger jamana sibiri ɲɛ kelen kana to yen u k'a bɛɛ lajɛlen lawara wuri ka se ka juguw kɛlɛ ka lakana sinsin Niger jamana kɔnɔ. Zimbabwe jamana kɔnɔna la adamadenya akɛpasala jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni o ye Human Rights Watch ye olu yɛrɛ k'a fɔ ko Zimbabwe jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔ dɔw kɛ ka kunbɛli kɛ fanga sinamatɔnw na baw fanga sinamatɔn dɔw bɛ ka ŋwara da fanga yɛlɛmali mun kan ni o ye constitution ye sariya sunba kan ka yɛlɛma ko nka fanga sinamatɔn ɲɛ b'a la k'a fɔ sariya sunba yɛlɛmali in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka dɔ fara jamanakuntigi Emerson Mnangagwa ale ka fanga waatiw kan ka sɔrɔ ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka ɲɛfɔli mun kɛ k'a ka kan nin waati in na Zimbabwe jamana kɔnɔ u ka sariya sunba ka se ka yɛlɛma ka bɛn ni diɲɛ lahala kuraw ye jamana ɲɛmaa fanfɛ fanga ɲinitɔn ni o ye ZANU PF ye olu yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛna kɛ maaw kama maa fɛn wɛrɛ ni olu bɛ fɛ ka u kanga ni constitution yɛlɛmali cɛ ɲangili mun n'a kan ka da u kan u bɛna o ɲangiliw ka o sɔrɔ. Congo RDC jamana kɔnɔna la RMA k'a fɔ ko Faransikaw ka baɲumankɛ kulu dɔ maa kelen fagara Goma kɔnɔna la bawo ko k'a daminɛ tarata marsikalo tile 10 ka dugu jɛ araba marsikalo tile 11 na mugu susu dɔ o kɛra Goma kɔnɔna la o mugu susu mun ko n'a kɛra sababu ye Nord Kivu kɔnɔ ka Faransikaw ka baɲumankɛ tɔn jɛkulu dɔ maa kelen ka o faga bawo ko bingalikɛla mun bɛ yen walima kulu marifatigi mun bɛ yen ni o ye AFC ani M23 olu ka boloɲɔgɔnma de kɔnɔna la n'a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko ni kulu marifatigi ni Bamancia jɛkulu in ko Uranda tɛgɛ bɛ a kɔrɔ ni Congo RDC bɛ ka o jalaki bi Uranda kan ko o maaw de ka soli kɛra sababu ye u ye drone de fili fɛn mun ye kin dɔ kan o kin mun kɛra sababu ye ka se ka Faransikaw ka baɲumankɛ tɔn jɛkulu o maa kelen ni musolaka dɔw ka o bɔnɛ ani na wa wulikajɔ bɛ ka kɛ Faransi jamana fɛ Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ bɛna kɛ yaasa ni maa in ka fagali a kana to ɲangini bali. Nigeria jamana kɔnɔna la jigisigi dira Nigeria ka denw ma ka yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya tɛna kɛ yen Nigeria ka denw ka taji cakɛda nafolotigiba Aliko Dangote ale ka cakɛda ye jigisigi di Nigeria ka denw ma bawo ko ŋunukan dɔw bɔra tile 2 na k'a fɔ kɛlɛ mun ni a bɛ Ameriki Israel ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ ko o kɛlɛ bɛna kɛ sababu ye tajiko gɛlɛya mun ni a bɛ ka kɛ arabu jamana kɔnɔ ko Nigeria bɛna ta sɔrɔ a la o siratigɛ de la Aliko Dangote ka cakɛda yɛrɛ k'a fɔ ko Nigeria kɔnɔ bi jigisigi de bɛ yen bawo ko taji barikon hakɛ mun ni ale ka cakɛda bɛ se ka bɔ tile kɔnɔ k'a bɛ t'i jɔ fo barikon 650 ani kɔ la ko b'a yɛrɛ k'a fɔ Nigeria ka denw jigisigi bɛ u ye tajiko la gɛlɛya tɛna kɛ u da la Irisi jamana kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye bɔlɔsira fan bɛɛ lajɛlen tigɛ bawo ko bɔlɔlɔ sira kɛn bɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ de lase Irisi ka denw ma kunnafoni cɛjugu ani fo ka taa se maaw bɛ kunnafoni dɔw bɔ minnu bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ juguya o ni Ukraine ka kɛlɛ in kɔnɔna la kibaruya dɔw bɛ yen nɔ nkalon suguya bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ bɔlɔsiraw de la o de la Irisi ɲɛmaaw k'u ye fɛɛrɛ dabaliw ta ka se ka bɔlɔlɔ mun ni maaw bɛ kɛ a kan ka se ka a bɔlɔ caman k'u ka baaraw sonsori walima k'u ka baaraw gɛlɛya u sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ Irisi ka denw bolo Faransi jamana ɲɛmaakɔrɔ Nicolas Sarkozy ale ka kiri ni a tun ye kanabila sɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ kiiritigilamaw seginna ka sɛbɛnfura in ta fɛn mun ye jamanakuntigi kɔrɔ in ye a lasagolen don wa ko a ka nin lasagoli in na a tɛna lafiyada foyi de sɔrɔ a bɛna kaso de kɛ bawo ko kaso mun bɛ ni o ye prison ferme ye a bɛna kalo 6 ɲɔngo bɛɛ lajɛlen ka o kɛ o kɔnɔna la bawo kiiritigilamaw tun kɛn bɛ k'a laɲini k'a fɔ a ka se ka fɛn mun ye san 5 ɲɔngo ka o kɛ kaso la nka ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna de la bi a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ni fiɲɛ bɔda kun dira a ma jamanakuntigi kɔrɔ a seginna ka taa kaso la ale mun sisanga bɛ san 70 la bi a bɛ kaso kɛ wa a ka kaso kunda la k'a bɛ se ka bɔ kalo 6 la ka taa se fo san 5 hakɛ a bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ prison ferme na kaso mun mɛn Israeli ni Ameriki jamana kɛn bɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka Iran kɛlɛ mun kɛ an bɛ a tile 12 na n'u y'a wele ko guerre du Moyen-Orient ni tile 12 in na kabi kunungo tile 11 kɛlɛ la ko sɔrɔ sira daw ni o ye taji tɛmɛ sira ye ko o de susuli bɛ ka kɛ o de la jikan sira mun bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Détroit d'Ormuz
ni a yɛrɛla k'a fɔ nansarala taji ni gazi fanba bɛ tɛmɛ o de fɛ ka taa se nansarala jamanaw ma o jikan sira min ni iran kun kɛn bɛ ka bagabagali kɛ irankaw kɛn bɛ k'u ka jikan kɛlɛkɛ batonw ta ka a sira bɛɛ lajɛlen tigɛ ko kɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛsin ni jikan sira in de ma ka daminɛ kabi kunungo marisi kalo tile 10 ka se bi tile 11 ma ameriki jamana ɲɛmaw yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye iran ka jikan bato min ni kun kɛn bɛ ka siraw datugu ko olu ye a baton 16 ɲɔgɔnw ka a susu nka irankaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu ka mugujugu jika mugujugu misiri minnu bɛ yen nɔ ni o ye navire ye n'u kɛn bɛ k'a bila yaasa ka se ka sira in tigɛ baw iran yɛrɛ k'a fɔ kɛlɛ in na laɲini ye de ka se ka fiɲɛ tigɛ ameriki jamana ni nazara jamanaw la u kana taji ni gaziw sɔrɔ baw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni taji ni gaziw gɛlɛyara u ma a bɛ kɛ sababu ye ka se ka jamana kɔnɔdenw wuli u kama ani kɛlɛ musaka économiquement a bɛ o gɛlɛya minnu lase nazara jamanaw ma irankaw bɛ ka o fɛɛrɛ de bila sen kan yaasa ka se ka nin jitɛmɛ sira in détour dormisiw k'a tigɛ nka amerikɛnw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu bɛna wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen de kɛ yaasa ka se ka nin sira in labila nka an bɛ waati min na ko bi irankaw u ka jikan siraw u bɛ ka kunbɛli kɛ wa ko u ka susuluw taara se fɛn min ye arabi émirats arabes unis olu fana ka batonba dɔw ma ka sanga ni tile 12 ɲɛ la k'a fɔ kɛlɛ ma ɲɔngiri wa bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko u labɛn bɛ ka se ka kɛlɛ kɛ fɔ ka se a dan ma kɛlɛ in kɔnɔna la kibaruyaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ maa ba yirikaw maa ba 779 olu de kɛn bɛ ka u sigiyɔrɔ bila liban jamana ni iran jamana kɔnɔ wa ko liban gɛlɛyaba sen bɛ liban ma ni kɛlɛ in kɔnɔ bawo ko liban maa 500 hakɛ olu de fagara kɛlɛ daminɛ ka se bi ma wa ko fɔ ka taa se kibaruya dɔ yɛrɛ k'a fɔ amerikɛnw ka fintigilaka maa 140 hakɛ ko olu de bananen don fɛn min ye ameriki jamana ɲɛmaaso la ani ko ka taa se ameriki jamana fintigilaka a bɛ se maa 8 ɲɔgɔn ma minnu ni tora ni wulikajɔ in na ko halisa maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka wulikajɔw tɛ ka jɔ sɔrɔ siraw baaraw bɛ ka kɛ o de kan ka se ka sɔrɔ ka a asifie ka fiɲɛ tigɛ diɲɛ jamanabaw la ni ne bɛ dan siri an ka wulada in kibaruya la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ka lase aw ma k'aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don aw na ani ce jani sugantila yaasa ka se ka aw kunnafoli k'aw kunnafililen bɔ kibaruya lasera aw ma balimakɛ Famara Berete fɛ nɛgɛ karafew ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a kan bɛn. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sida Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.